kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Radio Benkan lamɛnbagaw malizoom.net filɛbagaw aw bisimila aw ka donkibaru kɛnɛ kan donkibaru min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ laseli bɛna kɛ Seydou Sila maraka faama fɛ ani Fanta Sidibe fɛ aw bisimila kunnafoni bakurubaw filɛ ni ani sojalen b'a daw kulo kan Seydou Sila maraka faama n'ale donkibaru dila Radio Benkan na a ye jɔnjɔn sɔrɔ jɔnjɔn min n'o y'a yira k'a fɔ k'ale de kɛra Mali radiosow bɛɛ ka journal singana ye. An ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale tun bɛ taamala kunu ɲamekaw fɛ yen n'o ye Niger faaba ye. Ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ kɛra alamisa tɛmɛnen Hôtel Salam na Bamako yan. Ɲɔgɔnnajɛrɛ in tun bɛ Mali kalanko baara lahalaya dɔw kan. Nin kunnafoni ninnu bɛna walawalaw ye wagati kunkurunin. Bien tɛnɛn ye juillet kalo tile 8 san 2019 i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an ka kunnafonidila Seydou Sila maraka faama n'ale ye kunnafonidila Radio Benkan na a ye jɔnjɔn sɔrɔ a kɛra sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2019 a ye jɔnjɔn in sɔrɔ k'a sababuya kɛ a ka baara ye kunnafonidi taabolow kan. Jɔnjɔn y'a yira k'a fɔ ko Seydou Sila maraka faama ale de kɛra Mali kunnafonidilaw n'o ye journalistw ye arajo sira fɛ ale de kɛra olu bɛɛ la ŋana ye. Jɔnjɔn in tako sabanan kun ye ɲinanta in ye u ko a ma Mali Media Award 2019 a labɛnna Fondation Tuwendi a n'a baarakɛɲɔgɔnw fɛ. A jɔnjɔn in dira sibiridon juillet kalo tile 6 san 2019 Institut Français la Bamako yan nɔ. Ministre de la Communication n'o ye Yaya Sangare ale tun b'a kɛnɛ kan. Radio Benkan direction n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ko k'u ka foli ni tanuni bɛ ka ɲɛsin Seydou Sila maraka faama ma a ka baara taabolo ɲuman kosɔn. An b'a fɔ ko Ala k'a ko kɔ tɔ kɛ hɛrɛ ye Seydou Sila maraka faama. Jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale tun bɛ taamala kunungo ɲamekaw fɛ yen n'o ye Niger faaba ye. A tun bɛ baara weleweleda ko fɔ min ɲɛsinen don farafin jamanaw kɔnɔna baara nɔgɔyali ma. Baara in dayɛlɛ ni bonya tun bɛ Niger jamana ɲɛmaa bolo n'o ye Mamadou Issoufou ye. A baara bɛɛ lajɛlen kɛra Niger Palais de Congrès la Niamey. Fanta y'a fɔ cogo min na fangamarabaaw ka wulikajɔ de y'a to nin ko in sera ka sira sɔrɔ a bɛ farafinna fangamarabaaw a bɛ olu kofɔ nin ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ Niamey san 2019 nin ye taamasiyɛn ɲumanba ye farafinna ale ka fara ɲɔgɔn kan o hukumu kɔnɔna na a b'a to baara caman bɛ yen farafinna ka jɛrɛjɛkulu u kɛn bɛ ka minnu ŋaniya siri yaasa olu ka se ka waleya ka bɛn san 2063 ma olu ka se ka waleya cogo min na a bɛ farafinna ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ o kofɔ a bɛ basigi a bɛ o kofɔ farafinna jamanaw olu kɔnɔna na. Jɛngɛra ni baara dɔ sɛbɛn ye alamisa tɛmɛnen Hôtel Salam na Bamako yan nɔ. Baara min ɲɛsinen don Mali kalanko kɔnɔko yiriwali ma. A baara dayɛlɛ ɲɛmaya tun bɛ minisiri ka nɔbilama bolo n'o ye Amidou Maïga ye. Baara in yɛrɛ bɛna kɛ tɔrɔmɔɲɔ min na o bɛ bɛn miliyari 8 n'a kunkanfɛn ma san 5 kɔnɔ. Jɛn kelen min filɛ ni taabolo in ye nin ye a bɛ bila minan kɔnɔ a bɛ baarabolo caman ɲɔninin ka taa ɲɛfɛ a bɛ o de kofɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala ladamuni o la sabatili kalan ani fɛn min ka dɔn ka fɔ bolola baaraw olu ɲɛdɔnni Mali kalanko o hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don kalan o sɔrɔli la cogo min na minisiri ka nɔbilama Amidou Maïga ale ko kalan laseli jamanadenw ma fɛn min ye jamanadenya sabatili ko kɔni bɛ kɛ fɛn ye fɛn min bɛ ɲɛtaa sira a b'o sabatili kofɔ sɔrɔbolo ani adamadenya jidili la fɛɛrɛ mun sigira sen kan ko yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ ɲɛtaa sira o ka walankata kalan o ladamu o siratigɛ fɛ ko a bɛ boli siraba 3 bɔɲanko kan o de ye ka kuwajoli kɛ ka taa kalan kɛ siraw ma fɛn min ka dɔn ka fɔ kalan kɛcogo ɲuman o bɛ se ka di cogo min na ani kalankɛminan ɲuman olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa kalan ka sɔrɔ a sɔrɔbagaw fɛ a kɛcogo ɲuman na. Abdul Aziz Bouteflika ale kɛrɛfɛ maa dɔ n'o tun ye maa jolenba ye
politiki sira fɛ kunungo o bilara bolokɔnɔmaya la fanga tigilamaw fɛ. A tɔgɔ de ye Jamel Ould Abe. Ale kun y'u ka fanga ɲinitɔn secrétaire général kɔrɔ ye n'u ko a ma Front de Libération Nationale. Fanta y'a fɔ cogo min na o de dun dɛ Algérikaw fɛ yen maaw kun sigin bɛ ka nin kɔnɔ u ka ministre min bɛ n'a ɲɛsin bɛ kiriko o lahalaya ma ale de ko ni wasaden min filɛ nin ye ko ka wasadenya birifini ko k'o wuli ka bɔ a ka Jamel Ould Abes u ye a bila tigɛ kɔnɔ maya la u ka tɔn min bɛ n'u ka ma FLN n'o ye fanga ɲinitɔn ye ale ye o secrétaire général kɔrɔ ye ɲangiliw kɔni tan bɛ ka ɲɛsin a ma k'a fɔ waati min na a tun bɛ ministeriya la n'o ye solidarité san 2000 waatiw la k'a ye waleya dɔw kɛ n'o bɛ foroba nafolo burujali kofɔ ani ka fɛn min ka dɔn ka fɔ baara siraw di maaw ma minnu ni a man kan ani jamana foroba nafolo ka don siraw fɛ a man ka don yɔrɔ min na ani ka o sɛbɛn k'olu bayɛlɛma ko ɲangiliw de tan bɛ ka ɲɛsin a ma a yɛrɛ sisan san 85 bɔɲango. Nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na kunnafoni min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ laseli kɛra aw balimakɛ Seyidu Sila fɛ ani Fanta Sidibe fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la n'aw b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka nin journal banbara in lamɛn aw bɛ taa malizoom.net kan kunnafoni bɔlɔlɔ sanfɛ aw ni ce aw k'an bɛɛ don wɛrɛ maraka fama ka bi journal banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.